ame sibiri la septembre kalo klita anani samba flani mo wanani amunu be kan la jamali kono mali ko kam mali kuno funi bolo srofe o bela jali nyatuma o bismillah bi aga kuno funi olu keneka kuna foni damnyala kasangani kuno ngo juma du septembre kalo klita ani saba samba fla ani mo wanani anga jamana ministre mi shinedo ben ani bolodi nyogoma koni mani aleye colonel major Ismaïla Wagi frota si anga jamana ministre de la décentralisation au koni mani oye karo ko ministre Abdoulaye Maiga e foka taka se karo ko en transition ma bacha ma werema olu koni karo ko chidon kulo do bismillah kuno ngo anga jamana konna et l'unité nationale autour des victimes de l'inondation dans l'espace aérien. Kasangani nyinani okoni ke la journée internationale des pharmaciens okoni takumuga ani sabana koni yingi anga jamana konnala anga jamana pharmacie ferikalawni a pharmacie barakalaw koni de makasili bake kada ko uyedde kundo koni yira ko okoni be kake uluka bara okumu konnala mite ko chenymanyi odo be tali koni ke muna do koni be furado fere mawma kasoro fere cholo la munu maka kada ka furado be uluma ngate ka fere kasoro ordonnance koni atakale ko pharmacie do koni be o waliya chajukinke o ke sabu ka bara koni to chen wa sega sababu yeka dikun koni si adama diun ka kenya mak shini septembre kalo klita ayinduru mauludu baro koni midamne anga jabana konna la kadamne shini femi karidun shuika adugu jete na ore koni mina ke mauludi mi mina nyana maya anga jamana doni bogo fe jamana fanta annani brajara le fe ama foni dumba koni togola ala ka anga jamana baski ka jamana koni nyeta kasira olu koni noya ala ka ankishi majuku koni torama kando ukalo dibila amta banka sika ofeno sanyok toni binani ani woro ore kala dimba yake menani ani bioro ni nyogon chele sagu commune konna la ni kera ka benisi alamsado temeni septembre kalo klita ani fla kasangani ni wale yakoni airala ka fo ola dimba yake don kele okoni ni sanyo kilo kemede koni soro ni deme koni kere karo ko fo commissariat de la sécurité alimentaire koni fe wala saka sega deme kon takanye shima okoni mamunu koni baloko dekun konna la ni wakatina Octobre kalo kile folo nata okoni mina ke kalanwili koni ye anga jamana konna la femi ka donc afo okum konna la anga jamana ministre nyeshini do kalanko koni ma ale koni la jero koni bulodani anga jamana kalanko nyedo mako ulu koni ye wala sa ubiseka kuma ani ka fero sigi singa tugo mina anga jamana kalanko ka sega ali bika ado bala ka sega fanga bado ala tugo ya mina kasangani juin kalo kile mkwati mene samba fla ani muga ani nani anga jamana konna la mi yere konna anga jamana nyama koni ala yini fanga yini tonfa febe anga jamana konna la uka bara unyongiri wakati kunguruni konna la mi yere koni kele ko fe fanga yini tondo koni nyogonye do koni ke dukula mi kara sababu ye ka ukoni machama uyu yere soro ko banani nyogonche akuna foni akoni ndire karo ka fo juju koni feni uyanga jamana critique la wiko ikaro ka fo fanga yini to manyema tani kilimbo yanku ulu koni labla la ko ukata ukasu ngami koni keme managan ko yere koni ni wakati na ode ka fo mamunu koni blalanga hamu wakati mna ko sisa ukoni ma ujabala koni soro folo anga jamana ministre des finances koroni okoni madame Boire Félix Soko koni mi yere koni nyanglendo furuba wari koni ngana muni kodo koni na ayira la ka fo septembre kolo klita ani wulun fulani obena betarata do nata koni ma ale ka kiru koni bina buluda anga jamana critique la ma were fe ka sangani octobre kalo kile folo na toy abna ta la kolide ma million saba munu koni mina kalon koni ndamne ka sangani ni don ko fa nga jamana la koli meturu ka syndicat mi koni beni afuma ko le syndicat des enseignants signataires du 15 octobre 2016 olu koni wile blakata anga jamana nya baw koni ma ko se ka fere koni ke la kali meturu koni ka la kana kula munu koni me igaro ka fo jamana koni yoro la yoro munu koni ni insécurité koni bino amta farikolo nyana jabina kuka femme ka sangani afro basket U18 koni anga jamana se basketi kala muso koni dimi koni sama khabo anga jamana na ko sobe ka sanganu ka demi final koni muna wisi bagaya koni soro Cameroun jamara koni ka sangana u koni femme ka ro ka fo ekarchama blon nyogonche ni wati na anga jamana basketi kala muso lu koni qualifiera ka ta final la ma fo ala ka junjo talino ya wi mali kuna funi bolo sala je ba ni be na siga wa bi kuna funi ola ama fo oni ci akala meli ko nyumana amunu be kan la mali kono mali ko kan kere kere ne la tungaran ki ama fo kambe do rani ala ma bashkenin awla ala kan shi joko makono